Mali kɔnɔ baarakɛdaw sigicogo la jamana yɛrɛ kɛcogo la ko fanga fɔlɔ o ye jamanakuntigi ye Fala ye, fanga filanan o ye wasabulon ye, fanga sabanan k'o ye kiiri tigilamaw ye Fala ye, naaninan k'o ye anw kunnafonidilaw ye. Nka anw kɔni tɛ fanga ye, saba ye de bɛ ɲɔgɔn saba kɛ nka anw kɔni an b'u bɛɛ sago de la o. Sɛ b'a mɛn dugutagala de. Fala ye sɔgɔmada in na an bɛna se sariya sun tɛ sariya sun min sanfɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Cour suprême ye. I b'a dɔn minisiri n'i bolo fɛra jamana nafolo ma olu de b'i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, anw tɔw tɛ se ka o sɛgɛsɛgɛli kɛ, anw Turew n'anw Kulubaliw ani an Sisew n'an Jabatew anw tɛ se k'o kɛ o kiiri ɲɛnabɔ Fala ye. O ko hali ni poli mɔgɔw ye nɔminɛli kɛ ni minisiri bɛ u bolo u ka birigadi bɛ a lamɛn ka sɛbɛn d'a kan a ka kuma tɔw yan'a ka kiiri cɛ o bɛ taa kɛ Cour suprême de la Fala ye. Nka don nataw la nin ko in fana bɛna falen sabula section de compte ale min bɛ Cour suprême kɔnɔna Fala ye o fana kɛra sariya sunkura ye, o bolofara fana sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na an ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ ka so bɛ ka jɔ n'o ye sariya so kura ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma sa ko Cour des comptes Fala ye. Cour des comptes n'ale sigira dunko juguya ni yuruguyurugu fan o fan sa a bɛɛ lajɛlen jabala bɛ kɛ ale de ye. Nka yan'o cɛ min ye Fatɔgɔma Tera n'a ka maaw ye ka taa se Mamudu Tinbo ma ale n'a tɔw Fala ye baara de bɛ olu bolo tuma bɛɛ ka se ka maaw lamɛn, maa minnu bɛ yen n'olu ye minisiriw ye n'olu bolo sera faso nafolo ma Fala ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se k'a fɔ fɔlɔ sigana de don, a ma fɔ ko maa ye waleya kɛ nka n'i nɔ minɛna a bɛ f'i ma k'i bɛ siga hukumu kɔnɔna na Fala ye. Sɔgɔmada in na min ye Cour suprême ye kununko tilegan fɛ a ye wele bila belebele dɔ ma, maa min dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔ fiyewu n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye, premier ministre kɔrɔ, minisiri siɲɛ caman jɔyɔrɔbaw a y'olu sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ. Choguel welela munna Fala ye ko a ye baara min kɛ k'a to premier ministre la ko sigana yera a ka baara kɛcogo la k'a sababuya kɛ mun ye nin waati laban in na vérificateur ka maaw olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye maɲingakɛ ye CFA wari miliyari 1 buruburu 7 k'o b'a nɔ na o min ma se ka ɲɛdɔn Fala ye. N ye min f'i ye an k'an sigi an ka bɛn an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn faamu o ka fisa ni kiirilata ye Fala ye. Kiiri e min b'a cɛ ka don a kɔnɔ Fala ye tuma dɔ la a bɛ taa k'i yɛrɛ ka ɲɛkumu kan dɛ. Wa n bɛ min f'i ye n'i ye papiye fɛn kelen don kiiri la Fala ye n'i ma farati i bɛ san 5 k'a munumunu salo la dɛ. E ye min wele o e yɛrɛ wo aw bɛɛ lajɛlen de bɛ wele tuma bɛɛ wa waati min na i labɛnnen don k'i bɛ taa dugu la k'olu mago b'i la dɛ. I y'a ko ye wa donda min b'a la Fala ye o ye kelen nka bɔda man ca dɛ. Ni maa min y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan ni maaw ko i ma ko sabali ni maaw k'i ma an ka segin ka kuma Fala y'a lamɛn n'a ko t'o kun bɔ nka jamana nafolo ko la sariya minnu sigilen e k'o bɛ sɔn o ma fiyewu. O la kabini novamburu kalo utu kalo tile 19 siganaw yera k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga k'a ye fɛn ta min t'a ta ye a y'i to a ka sigiyɔrɔ la ka wari dɔw ta ka kɛ a yɛrɛ kun caw miliyari kasabi caman o fɔlen don. Fala ye ko in daminɛ na min ye Choguel ye a ka lamɛnni kununko o kun ye diyagoya ye sabula min ye kiiri ye a sigilen don siginiden minnu kan ani sariyakisɛ minnu kan o fana bɛ hakɛw de fɔ maaw lamɛnni an'u ka baara kɛcogow la
i tɛ se ka maanifin minɛ k'a kɛ i ko sagabɔnɛ ka taa bila karaka kɔrɔ dati don a ka kuma na foyi ti fɔ a ye sariyatigiw ka foya o baara kɛcogo ɲuman na Falaye min ye Sogɛli ka ɲininkali in ye a bɛ tali kɛ mun kan a ka perebirisiriya wagati san 2021 ka taa se san 2024 ma min ye musaka dɔ ye vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ miliyari 1 Falaye miliyɔn 731 ko o de ma ye a yɛlɛla sanfɛ wa a kɛra jinɛmori wari ye wa a taara fa jumɛn fɛ ko Sogɛli dɔ tun ye premier ministre a waati ko ka ɲɛfɔli kɛ o de bɛ ka ɲini Falaye a ma fɔ k'a ye suyɛni kɛ a ma fɔ ko a binna jamana wari kan nka a fɔra de ko sigana de yera wari in na a ma ye ale tun ye ɲɛmaa ye a kana ka n'i ɲɛfɔ k'i jabajɛ Falaye min ye sɛgɛsɛgɛliw ye sɛbɛn ale kɔnɔna Falaye fɛn caman bɛ a la min bɛ tali kɛ yiriwali siraw la enveloppe baw olu kuma bɛ a la musaka minnu tun bɛ dun olu bɛ a la sanni feere cogoyaw bɛ a la Falaye sugubulon sigili bɛ a la wari minnu bɛ don bɛrɛbɛrɛliw ni fɛnw na olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la Cour suprême yanni ale ka ko in ta Falaye mandat de dépôt kun dara Sogɛli kan pôle économique maaw fɛ a minɛn'o waati Falaye u y'a wele don dɔ la utukalo tile 12 k'a kana k'u bɛ na a lamɛn Falaye a taalen u y'a mara u bolokɔrɔ han o kɛra utukalo tile 12 san 2024 o kɔfɛ u ye ɲinini kuntala jɛnya kosɛbɛ k'a yirala k'a fɔ ko a bɛ ka lamɛn kun min kama Falaye k'a bolo sera faso nafolo ma faso nafolo fana min ye k'i to i sigiyɔrɔ la ka mɔnɛbɔli kɛ n'a ye k'a k'i sago ni dungɔ ye k'o kuma fana bɛ a la o la min ye utukalo tile 19 u y'a mara ye Falaye tile 3 lamɛnni kɔfɛ utukalo tile 20 u y'a fɔ a ye ko a k'a ka bila ka taa kulukorokaw fɛ yen a ka taa ye ka taa bila kaso la ye Falaye sɛbɛn min filɛ ni vérificateur y'a bɔ a laɲini bɛ kɛ cogo di Falaye vérificateur n'anw ka wari min bɛ yan Jani na yan an bɛ ka baara k'a la e ye Jani baarakɛla ye daluya b'i bolo i bɛ taa vérificateur fɛ yen nka i ka daluyaw ka jɔ dɛ n'a ma jɔ an bɛ minɛ dɛ n'i taara ko yan ko wari min bɛ di k'an bɛ k'a bɛɛ don k'a sɔrɔ wari tɛ ka don i k'i jija dɛ i m'a ye o de la minisirisow la ni minisiri n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ min tɛ bɛn o b'i den ka maa ɲini min bɛ taa baarakɛyɔrɔ gundo bɛɛ lajɛlen fɔ vérificateur mɔgɔw ye o fana bɛ se ka cu ye ten walima minisiriw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Falaye n ka nin direction ni nin direction in a y'a sɛgɛsɛgɛ n ye dɛ n k'a lajɛ a ko bɛ cogo di nka a caman kɛlen don bere ye minisiriw bolo bi dɛ Falaye n'u b'a fɛ k'e wuli sisan ko taa vérificateur t'a lajɛ Falaye ye caméra joli san dɛ o bɛ t'e sɛgɛsɛgɛ Falaye n'o ye sɛgɛsɛgɛ minisiri ko k'a ka daluya ye k'o k'i wulili sababu ye o dɔw bɛ sen na nin waati in na an ka jamana kɔnɔ nka Sogɛli ta tɛ nin si ye dɛ Falaye Sogɛli ta ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de ko a ye baara minnu kɛ ko k'olu sɛgɛsɛgɛ majɛ minnu yera a ka musaka marali la musaka baarali la san 2021 ka na se san 2024 ma k'a k'i ɲɛfɔ kunun ko min ye chambre d'instruction maaw ɲɛna Falaye Sogɛli a nana nka yan'o cɛ a ka minɛli waati Sogɛli ye kuma mun fɔ o ye k'a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na Falaye min ye politikimaa ye wa fɛn fila de se b'i ye koyi i ka politiki baara kɛ walima i ka minɛ ka bila kaso la saya ani kaso k'o de bɛ politikimaa kɔni ɲɛ n'i bɛ politiki baara la su ani tile Sogɛli nɔfɛmaw yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ ko nɔminɛli min kɛlen filɛ nin ye u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini sabula olu bolo baara min kɛra a kɛra jɛlenya kan kunun o ɲininkaliw ye tali kɛ jumɛn na Falaye hali n'o y'a sɔrɔ kuma in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma dɔn sabula Sogɛli ka avocat n'o ye maître Cheikh Umaru Konare ye ale ma dantigɛli kɛ maa ye fɔlɔ nka maaw ye min mɛn dasumunsumunuw la ko in kɛrɛfɛla Falaye o ye ko ɲininkali busamisɛn kɔni ganna kosɛbɛ Sogɛli la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma Falaye ɲininkali bɛ taa ka segin min ye procureur ye substitut ye Falaye ɲininkalikɛlaw ko tuma na ko anw ka miliyari 1 ni miliyɔn 731 k'a ko bɛ cogo di mun de kɛra n'a ye a taara fa jumɛn fɛ aw y'a ko kɛ cogo di i ko nin sanna yan o papiyew bɛ mini
fala ko sogeli fana kɔkɔ kun falen don dɛ ni bɛ taa yɔrɔ la ni ma taa ni ka daluyaw ye i pɛrɛdira o daluya contre daluya de don fala a ma fɔ fɔlɔ k'i nɔ minɛ na fɔlɔ o a fana taara n'a ka daluyaw ye a kɛrɛfɛ a ka avocat fana tun bɛ yen n'o ye maître Cheikh Umaru Konare ye fala ko chambre d'instruction mɔgɔw ko nin ye kunnafoni de dayɛlɛlen ye k'a yira k'a fɔ nɔminɛli minnu fɔra sɛbɛn min bɔra pôle économique la ka na di olu ma u bɛ olu sɛgɛsɛgɛ k'olu sigi sen kelen kan k'a dɔn k'a dɔn kari n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don ni nkalon don ayiwa fala ye n'a taara ni daluyaw ye k'a fɔ musaka minnu donna a papiyew filɛ nin ye nin de bɛ n bolo papiyew fana bɛ taa sɛgɛsɛgɛ han awɔ o b'a la dɛ e m'a ye de vérificateur mana bɔ sisan ka fɔ k'i ye wari dun nka bɛ taa sigi ɲɛŋɔɲɛ i ni vérificateur yɛrɛ i bɛ na n'i ka daluyaw ye misali la biennale min kɛra motikaw fɛ yen a kun fɔra ko 1,159,000 dununa nka vérificateur kɛlen ka weleli kɛ ministère la culture la fala ye 59 bɔra la a tɔ tora 1,100,000 o de ma ye parce que justificatif dɔw tun bɛ yen o tun a guwanen o y'olu papiyew fala ye ala kana maa si se sariyaso la sariya o sɛgɛsɛgɛli min filɛ nin ye fala ye u ko sogɛli ma k'o de daminɛlen filɛ dalu fɛn fɛn b'a bolo a k'a bɛɛ bɔ k'a bin olu bɛ ɲininkali kɛ nin ye mun ye nin taara min a fɔra ko nin wari kun kan ka kɛ nin ye a sɛbɛn bɛ min a daluya bɛ min i y'a don min a kɛra ka mun kɛ fala ye i ye mun san a sanna jɔnni fɛ wa kuma dɔ la n'i ma farati hali i ka mun ye fournisseur u bɛɛ bɛ wele nin ko in na koyi parce que information de dayɛlɛlen nin ye sogɛli b'a fɔ sisan k'a ye sanni kɛ jani na a ye campagne dɔ kɛ jani na k'a daminɛ nin wagati ka taa se nin wagati na jani yɛrɛ bɛ se ka wele ka bɔ monsieur le premier ministre k'a n'aw kun bɛ baara la dɛ fala ye e tɛ fournisseur ye de e ye fournisseur ye i y'a kɛ ka min kɛ i bɛ taa daluya i fana bɛ taa wele ka ɲininka i bɛ daluya di sibititi ma dɛ parce que sogɛli b'a fɔ de pour que ale yɛrɛ ka se ka tiɲɛ sanni feere fɛn fɛn kɛra o fana bɛɛ lajɛlen b'o cogo la wala o de la sisan jagokɛlaw ani maa minnu ye baara kɛ primature la fala ye a caman yɛlɛmana moriw fɛ yen hali o kun ka na ne fɛ yen o kɔfɛ fala ye sogɛli ka avocat olu tun y'a yira k'a fɔ kabi kuma jan ko nɔminɛli min filɛ nin ye ko politiki kɛlɛ don ko tiɲɛ tɛ nin ko in na koyi k'olu ka client k'a jɛlen i ko nɔnɔ kɛnɛ nka mandat de dépôt nalen kɛ utu kalo la fala ye o ye ko yɛlɛma sogɛli yɛrɛ ko politiki ma i b'i sigi ni fɛn fila de ye fala ye kaso walima saya ko ale hakilila tigɛlen don wa min ye nin ko in ye olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ ni politiki janfan kɛlɛ tɛ baara min filɛ senna nin ye u ma tigɛ kiiri tigilamaw la nka u ka daluyaw b'u bolo sogɛli yɛrɛ hakilila tigɛlen a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fala ye min ye nin waleya in ye a t'ale jɔrɔ bi a t'a jɔrɔ sini a na t'i dan tigɛ nka waati labanw na a nana ye k'a fɔ kuma minnu bɔra sogɛli yɛrɛ da fala ye ka ɲɛsin fanga ma fanga min yɛrɛ n'ale yɛrɛ y'a senkɔrɔma don fo k'a k'a premier ministre ye ani waleya minnu nana ye u cɛ janyana ɲɔgɔn na kosɔn a ye maa caman kamana gan dɛ o de la kunun ko ɲininkaliw ye tali kɛ musaka ko de la yiriwali ko sɛbɛn minnu bɛ yen wa waleya min filɛ nin sa ko a daminɛ kabini utukalo tile 2 miliyari minnu tununa sa n'o olu bɛɛ kɛra ale k'a to primature la fala ye a ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara in a kɔni kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na an ye kibaruya sɔrɔ cogo min fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔma ye a la damayira kɛnɛ kun tɛ yɛrɛwufɔ kɛnɛ kun tɛ a ko kɛra basigi kɔnɔna na sɔgɔma fo ka taa se fitirimakɛ waati ma u tilalen ka pewu sogɛli la fala ye u y'a di gardiw ma k'u ka segin n'a ye ka taa n'a ye kulukorokaw fɛ yen lamɛnni kɔni ye waati jan ta nka min ye ko la kumabaw ye kuma yɛrɛ kolomaw fo n'an ye maître Cheikh Umaru Konare sɔrɔ anw ka da sumusumuliw ani an ka ɲinini misɛnw ani an sera ka min mɛn kiiri surunnalimɔgɔw da fala ye nin y'o o de ye baabu in a banna nɛgɛ kanɲɛ 17 waati sogɛli a dɛndɛnna ka segin ka taa n'a ye kulukorokaw fɛ yen min ye document in ye ale bɛ baara bɛ to sen na cour suprême yɛrɛ kɔnɔna na kunun ko fala ye falenba ma don baara kɛcogo la maaw y'u ka baara kɛ nka min ye finitigilaka kura dɔw nana ka na fara yɔrɔ kan k'a sababuya kɛ ko n'a kɛcogo ye n'o tɛ cour suprême yɛrɛ la baara kɛra a kɛcogo la
nin ko min filɛ nin ye sa o b'a yira sa k'a fɔ ko sogɛli kɔni donnen de filɛ nin ye ɲininkali hukumu kɔnɔna fala ye min ye a ye daluya minnu di procureur substitut bɛ t'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'o sanga sɛbɛnw ma sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ yen u b'u sɛbɛnw ci ɲɔgɔn na olu fana bɛ tila k'u ka papiye fana kɛ fala ye n'o banna pewu tuma min u ye min fɔ ko a minɛna dunko juguya ni yuruguyurugu la n'a bilalen don utukalo tile depi utukalo waati ni san 2025 kɔnɔna na k'o b'a to sa u k'olu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dasi ɲɔgɔn na o de kɔfɛ sibititi fana ale fana bɛ section de compte ɲɛmaa ladɔnniya u bɛ sɔrɔ ka kiiri don fɔ nka yan'o cɛ ɲininkaliw bɛ senna don o don han ɲininkali o tɛ ban a ko la dɛ ɲininkali de bɛ yen sa ni maa maa kɔni bɛ yen k'e ye fournisseur ya kɛ sogɛli ka waati maa maa bɛ yen ko e kɔni ye ko kɛ walima sɛbɛn in ko bɔra tɔgɔ kan daluya minnu b'i bolo i fana na wele a bɛ se ka kɛ fala ye nin bɛɛ kɔfɛ a fɔ ko vérificateur ye min fɔ ko daluya jɔn kun tɛ han o la sogɛli bɛ bila nka ni a ko kɛra ndanfɛn ye kiiri de bɛna n'o tɔ ɲɛnabɔ sa an b'an sigi sisan ni lamɛnni ninnu bɛɛ lajɛlen banna tuma min kiiri tigilamɔgɔw bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko kiiri bɛ kɛ nin don in an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan nka nin waati in kɔni na kiiri dati ma fɔ maa ye fɔlɔ a don ma fɔ maa si ye an sigilen don k'o kɔnɔ wa ale ni maître Cheikh Umaru Konare sabula ale ye sogɛli ka soladonba ye nin ko in na ale fana mana na laseli min kɛ tile kɔnɔna ka kɛ ni kunun kuma in ye sabula nin ye anw yɛrɛ ka ɲininenw ye Cheikh Umaru Konare a ma se ka sɔrɔ kunun ko tile kuuru kara bɛɛ a faamuna sabula a bɛ baara min na a kun tɛ se ka telefɔni ta ale de bɛ cɛ kɛrɛfɛ fala ye k'a dɛmɛ yaasa baara kɛcogo ɲuman na an yɛrɛ terikɛ don an b'a fo avocat ba don wali jamana in kɔnɔna yan min ye baabu kɔni n'an ye fɛn o fɛn sɔrɔ a fɛ an n'o fara a kan ka kɛ k'a tɔ dafa ale kiiri tigilamɔgɔw fana fan fɛ n'an ye dafalan fɛn fɛn sɔrɔ an n'o fɔ mɔgɔw ɲɛna sɔgɔmada in na kado ye nin ye fala ye a bɛ di jɔnni ma ayiwa Mamudu Kasoge nin y'i ka kado ye ministre de la justice